Tarata November kalo kile muga anduru samba flan muga anduru DMS-TV chena muso auniche auniyatuma ayo bismillah wa ko ga kibaru kena kan fuli anita no wan kan wagana lami baga bela jele male kono ani male ko ayo ko ga kibaru no wagati sele fulu ko fe kono ful baminu mambulu ko lu daw ko ga lu do wetalige kuna fol damela bi Venezuela ministre de défense ni oye Padrino Lopez hali déclaration belebele do yere ke mina ya ira ka foku Venezuela alliance civile et militaire ma o yere kon la beneno sanga an wakati bela jelena ka Ameriki sanction mi yere kon me Venezuela jamana yere kon ga ningo bela jele ngon kele Venezuela ministre de défense yere kon yi ma ba yere kon do Venezuela jamana yere kon nana sabula fanga yere de bala wa fana ale yere be wa fintigla gauga bara bela jele yere kolosini a yere fana ka suru wa jamana nyema Nicolas Maduro yere fana la Venezuela gouvernement ma yere kelno ko alliance yere manu yere ira ina fo ko jekulu kele minu yere labelo no sanga an wakati bela jelina ka jamana yere la fasa kabo jamana wara yere ga sanction yere kon ma ni ma yere ka fo ko Venezuela armée ma yere kon labene do ninga wa jamana yere kon la fasa len ku ga gouvernement ma yere deme abe sa chama yere bo États-Unis halere kon biga Venezuela gouvernement ma yere jalaki ka fo ku bega hadabade uluka hake bela jelina de tien wa ube Venezuela jamana nyema yere kwani haleka kuma bela jelere soso wa fana we klaka États-Unis alebe Venezuela jamana nyema ni o Nicolas Maduro yere haleka kuma bela jelere soso wa abe klaka sanction girma yere kwantani nga da Venezuela jamana yere kan krengere ala soroko yere ta fa fe sabula ay Venezuela jamana ga soroko sira chama yere kondatugu krengere ala ina fo petrol sira fukata se fen chama yere fana uma ni pression no yere bela jelere be ga ke sababu ka Venezuela jamana soroko yere bela jelere kon gele ko sobe niaye Padrino Lopez aliaira ka fo ko Venezuela alliance civile et militaire ma yere kon labeno ninga kelere kon ke kabo sanction bela jelere kon torma be fe ga ira ka fo ko Venezuela alere kon tenation feu ka yere di Ameriki jamana yere ga nyininu yere kon ma wa ku ga kelege chaw yere kon ba nyini sanga no wakati bela jelere la niga uga jamana yere defanga kla uga jamana yema yere fana deme wa ku ga jamana yere kon meta ga sira yere kon fe halina soro ko sanction yere dale ne buga jamana yere fana kan ni fanga keleya halen chesiri jira chogo yere dori Venezuela jamana gouvernement ma yere fana fe koni ya Padrino Lopez ale bora kan déclaration ba yere kon keni wakati yere la ko sabula ko Venezuela gouvernement ma yere be fuga fanga yere de yira jema yere la aleni abe fe ka yere ka fo ko kon nga fintigla ko yere kan labenu no sanga an wakati bela jeli yere no wa jamana yere kon deme wa fana ko critique kura wal ma sanction kura yere kon be saga bo États-Unis jamana yere kon fe ni kan yisi Venezuela jamana yere ma mi wakati mina ina foko bi wa fana kame wakati mina ina foko bi ko Venezuela jamana kono dew yere kon sengene no kosobe kasabu ke soro ko yere halen uga mina chama yere de kon songot ka gelen kosobe oko kumne la Venezuela ministre de défense yere kon bora ni ga hakilina si kuma yere kon fo ga jamana kono dew yi halen uga parti mo go yere fana yi Padrino Lopez halika kuma la ba yere la kuma barkama do yere kon fa yira ka fo ko Venezuela olo ekileni wo fana ko Venezuela yere kon tena sira feu ko hal na soro États-Unis halika sanction yere be Venezuela jamana yere fana kan ni kuma barkama yere kon ye politique ci kan wo fana tamashen belebele yere fana do aleni fere ko sira tige ba do yere fana de do ni be Venezuela armée ma yere ga joro ba yere kon yira Venezuela jamana yere kon nana sabula ni Venezuela armée yere kon farla nyonga nungu ga jamana nyema yere kon deme wege sababu ga fanga ba yere do ga jamana nyema yere la wa be se ga sababu fana kan no belebele yere kon bla janyo mi yere be Venezuela États-Unis halen jamana were fana nyonga che kasangan lagana bale mi yere be Nigeria jamana konnana Nigeria jamana kondo yere kon medi gusugu bela jele yere konnana me wakati mina ina fokubi aidara ka foko Nigeria jamana konnana ko karamo alen kalande keme saba anta anduru yere kon mina be machiwale ma yere kon fe aidara ka foko karamo alen kalande keme saba anta anduru yere kon mina kabo école catholique de l'état du Niger yere kon la be machiwale ma yere kon fe oko hukum de la ka foko Nigeria chrétien ngatomba do yere kon ni abe welu ko CAN ole la sel belebele yere doker sibilité mene novembre kalo kle muga an flasamba flan muga anduru mina ya yera ka foko kalande keme saba ani saba yere kon minena len karamogota ani flaire minena mamara ma vetigu yere kon fe ni olu bela jelere kuma école primaire et secondaire c'est mari de papier yere la ni obe Nigeria jamana yere kon nana ko
bingan wale yɛrɛ kɔni kɛra juma sɔgɔma dafɛla joona yɛrɛ kɔni na n'u taara ka taga kalanden ninnu ale ni karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ni ka taga ni olu ye ko nin y'a siɲɛ filanan yɛrɛ kɔni u ka ni bingan sugu yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔnɔna na sabula novembre kalo tile 17 san 2025 tɛmɛnen u ye musomanin 25 yɛrɛ fana minɛ Nizeriya jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kebbi kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna n'u ye olu caman yɛrɛ kɔni fana minɛ ka bɔ kalayɔrɔ dɔw de la ni ka taga ni olu yɛrɛ fana ye ko kalanden hakɛ min yɛrɛ kɔni tɔgɔ sɛbɛnlen no kalayɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'olu bɛ taa fo 629 yɛrɛ de la k'u tagara ni o kilancɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ye ni wale jugu yɛrɛ kɔni sababu la ko Nizeriya État maaw ale ni Katsina ale ni Plateau maaw olu ye yamaruya yɛrɛ kɔni di ko ka kalayɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu teliya yɛrɛ la u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu ye ale y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni tɛna se ka taa G20 ɲɔgɔn ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan tuguni min yɛrɛ bɛna kɛ Johannesburg ni o ye Afrique du Sud yɛrɛ capitale yɛrɛ ye k'ale yɛrɛ kɔni tɛna se ka taa o ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna tuguni k'a sababu kɛ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na chrétienw ka tɔba ni o bɛ wele ko CAN olu y'a yira k'a fɔ ko kalanden 88 yɛrɛ fana minɛna tuguni sabula ko olu yɛrɛ kɛtɔ k'u yɛrɛ ɲini ka taga u dɔgɔ yɛrɛ kɔni k'u olu fana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ ka taga fara maa tɔ ninnu yɛrɛ fana kan ko a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ko nin maa maramafɛtigi ninnu maa jugu ninnu yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka attaque nin wale jugu ninnu yɛrɛ caman yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana nord-ouest yanfan yɛrɛ kɔni na wa k'u ka nin denmisɛnnin minɛ ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛɛ lajɛlen de ye walasa u somɔgɔw yɛrɛ kɔni ka wari di olu ma wala u bɛ sɔrɔ ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni labila k'u ka nin denmisɛnnin minɛ caman yɛrɛ kɔni b'u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni hakili lajigi Chibok mɔgɔw yɛrɛ kɔni ta la min kɛra san 2014 wagati yɛrɛ la ko wagati yɛrɛ fana la k'u ye lycée kalanden 300 yɛrɛ kɔni de minɛ ni ka taga ni olu yɛrɛ kɔni k'olu minɛna Boko Haram mɔgɔw yɛrɛ de fɛ u ka jamana source sécuritaire maaw y'a yira k'a fɔ ko ni maa jugu ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ u n'u ka jamana jadisi ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka caman yɛrɛ fara u ka jamana gɛlɛyaw yɛrɛ fana kan ko tɛnɛ tɛmɛnen novembre kalo tile 17 san 2025 k'u ye denmisɛnnin maa 25 min yɛrɛ kɔni minɛ Kebbi dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'u tagara ni olu bɛɛ lajɛlen ye Birni Gwari foro yɛrɛ la ni o ye zone belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni ye ni maa maramafɛtigi ninnu yɛrɛ caman yɛrɛ de ye sigiyɔrɔ ye o yɔrɔ ninnu yɛrɛ ye novembre kalo tile 23 san 2025 Guinée Bissau autorité maaw ye welewelema kɛ ni k'a bila ka taa Guinée Bissau jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'u ka bɔ k'u ka taga voter kalata 2 yɛrɛ de la wagati kelen yɛrɛ kɔnɔna na o kalata 2 ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni sugandili hale ni député maa 112 minnu yɛrɛ bɛ sigi u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu sugandili yɛrɛ fana ko kalata yɛrɛ kɔnɔna ko mɔgɔ minnu yɛrɛ sugandira k'olu bɛ taa fo mɔgɔ 966 ani 152 yɛrɛ de la ko ni y'a ta k'a lajɛ ko Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko tension ba yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ wagati dɔw yɛrɛ kɔnɔna na u ka politique ko la ale n'u ka institution yɛrɛ la fo ka taa se u ka baarakɛyɔrɔ caman yɛrɛ kɔnɔna u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ min yɛrɛ kɔni ka fanga banna ni wagati yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ wele de ko Ambalo a yirara k'a fɔ ko ale yɛrɛ fana kɔni ye i présenté ni kalata yɛrɛ kɔnɔna walasa a bɛ se k'a ka 10e mandat yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ la kalata yɛrɛ koba dɔ yɛrɛ ye min ye u ye parti PAIGC maaw yɛrɛ kɔni bɔ u ka kalata yɛrɛ kɔnɔna ni o PAIGC yɛrɛ kɔni bɛ wele ko parti africaine pour l'indépendance de la Guinée et du Cap Vert ko parti maa ninnu yɛrɛ kɔni sen fosi yɛrɛ de tɛna don kalata 2 yɛrɛ si yɛrɛ de la wa maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni élection yɛrɛ kɔni k'a tɛna kɛ jɛlenya yɛrɛ de kan source locale yɛrɛ ka kɔrɔfɔla olu y'a yira k'a fɔ ko kalata yɛrɛ kɔnɔna commune yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'olu bɛ taa fo maa 11 fo ka taa se maa 12 yɛrɛ ma législative yɛrɛ kɔnɔna ko parti 14 yɛrɛ kɔni olu de y'u ka candidature yɛrɛ déposé ko PAIGC maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔlen kalata yɛrɛ kɔnɔna ko bɛ ka kɛ jɔrɔnakoba yɛrɛ de u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ k'u ye ni élection ba yɛrɛ kɔni kɛ sabula k'u ka jamana yɛrɛ kɔni mago yɛrɛ kɔni de bɛ basigi yɛrɛ la ale ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni b'u ka institution yɛrɛ kɔnɔna ni o gɛlɛya ninnu yɛrɛ bɛ se ka ban cogo min yɛrɛ la k'a bɛ se ka kɛ sababu ye fana k'u ka jamana sɔrɔ ko yɛrɛ la yiriwa kosɛbɛ sabula ko maa minnu yɛrɛ y'u ka candidature yɛrɛ déposé olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ layiru yɛrɛ de kɔni ta ka baara caman yɛrɛ de kɔni sigi u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna
kɔnɔna na cogo min yɛrɛ la sifinnaka caman yɛrɛ bɛ se ka taa baara kɛ o baarakɛyɔrɔ ninnu yɛrɛ la wa fana k'u bɛna sirabaw yɛrɛ jɔ fo ka taa se lakanako yɛrɛ fana ma k'u bɛna lakanaba yɛrɛ de sabati Guinée Bissau jamana kɔnɔna na ko ni kalata ninnu yɛrɛ bɛ ka labɛn cogo min na Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ se ka kɛ misali ye kalataw labɛn cogo la jamana wɛrɛw yɛrɛ fana kɔnɔna na ko ni kalata ninnu yɛrɛ kɔnɔ labɛnna i n'a fɔ Guinée Bissau jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔnɔ mago b'a la cogo min yɛrɛ la k'a bɛ kɛ sababu ye ka lakanaba yɛrɛ kɔni sabati Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'a bɛ kɛ ɲɛtagaba yɛrɛ de u ka jamana yɛrɛ fana ma ko hali gɛlɛya minnu yɛrɛ fana b'u ka institution yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ni ka caman yɛrɛ b'o gɛlɛya ninnu yɛrɛ fana la nka ko ni a kɔni ma kɛ a cogo yɛrɛ kɔnɔna ko bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de u ka jamana kɔnɔna na ale ni ka maa caman yɛrɛ de la fara ko kalata ninnu yɛrɛ jaabi yɛrɛ kɔni bɛna bɔ san wɛrɛ de kɔnɔna na k'a dɔn maa min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ Guinée Bissau jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye o bɛ kɛ waati min yɛrɛ la Guinée Bissau jamana yɛrɛ mago bɛ développement yɛrɛ de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa sifinnakaw ale ni lakanako fo ka taa se sirabaw yɛrɛ dilanni fana ma. Burkina Faso ale bɛna IBC 3e édition yɛrɛ bisimila ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila novembre kalo tile 30 san 2025 la ni o ye diɲɛ sɛnɛkɛ naani kɛnɛba ye min ɲɛsilen bɛ jago sɔrɔko jɛɲɔgɔnya ale ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛgɛfɔw yɛrɛ ma IBC ale ye salon yɛrɛ kɔni ye min na ni cakɛda belebelew ale ni investisseurs fo ka taa se institution publique ma ale ni partenaires étrangers yɛrɛ ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min yɛrɛ la n'u bɛ taga kuma feerew ale n'u ka produits yirali fo ka taa se opportunité kuraw yɛrɛ kɔni ɲinini ma o kɛnɛ yɛrɛ kan o ɲɛnajɛ belebele yɛrɛ kɔni ale bɛna labɛn maa minnu yɛrɛ fɛ ani maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka o ɲɛnajɛ yɛrɛ labɛn olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Serge Gnanio Dempoda ni ale ye ministre de commerce ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ni o ye ministre des affaires étrangères yɛrɛ fana ye fo ka taa se Roland Achille So yɛrɛ ma ni o ye chambre de commerce et représentant yɛrɛ de ni ɲɛnajɛba yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛn ni maa ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de fɛ nin b'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso ale État maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u seko n'u denko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka ni salon belebeleba yɛrɛ kɔni dɛmɛ wa o événement kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko fɛnbaw yɛrɛ caman yɛrɛ de bɛ kɛ yen nɔ min yɛrɛ bɛ tali kɛ B2B yɛrɛ la ni o ye entreprise filaw kɔni bɛ na ɲɔgɔn yɔrɔ min yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taga kuma contrat fo ka taa se ka ale ni fournisseur yɛrɛ ɲini ale ni ka baara dɔw yɛrɛ proposer ɲɔgɔn yɛrɛ ye fana wa Burkina Faso jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ ko dɔn kosɛbɛ olu yɛrɛ fana bɛna ɲɛfɔliba yɛrɛ kɛ Burkina sɔrɔko yɛrɛ fana la min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni Burkina Faso ale yɛrɛ fana bɛ se ka opportunité yɛrɛ fana sɔrɔ wa jamanaw fana ka jɛgɛfɔ baaraw yɛrɛ fana olu yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min yɛrɛ kɔnɔna u ka kumaɲɔgɔnyaw bɛ taa olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ko hukumu na wa standbaw yɛrɛ fana bɛ sigi o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la min yɛrɛ la cakɛda belebelew yɛrɛ olu bɛ se ka taga u ka produits yɛrɛ yira o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ni o ye u ka population maaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɛ se ka taga o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni ka taga u ka sanu yɛrɛ fana kɛ yen ko ni salon belebele yɛrɛ fana bɛna kɛ sababu ye ka Burkina Faso ale ni Turki jamana yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ tɔ sinsin sabula o yɔrɔ belebeleba yɛrɛ fana la Turki ale cakɛda belebelebaw fana yɛrɛ bɛ taa o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ale ni a investisseur belebelew fana wa ko Turki ladela fɛn caman yɛrɛ kɔni fana bɛ taga kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la dumuniko yɛrɛ fana ta fan fɛ k'u bɛ na farafinna dumuniw ale ni Turki dumuniw yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de dilan o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la walasa ka ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka laadaw yɛrɛ fana yira ko nafaba yɛrɛ de bɛ ni événement ba yɛrɛ la ni o ye IBC yɛrɛ ye sabula a bɛ kɛ sababu ye ka Burkina Faso jamana ye réseau professionnel yɛrɛ kɔni la yiriwa kosɛbɛ wa Burkina Faso ale ni jamana caman yɛrɛ kɔni bɛna jɛɲɔgɔnya caman yɛrɛ fana kɛ o ko yɛrɛ hukumu na wa Burkina jamana ka entreprise locale minnu yɛrɛ kɔni bɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lakodɔn Burkina jamana kɔnɔ Burkina ale ni jamana caman yɛrɛ fana bɛna o tɛgɛnɔw yɛrɛ kɔni bila feereko jɔɲɔgɔnya yɛrɛ dɔw fana yɛrɛ la o kɛnɛba yɛrɛ fana kan ni kɔni opportunité ba yɛrɛ de Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni bolo sabula a bɛna kɛ sababu ye a bɛna jɛɲɔgɔn kuraw yɛrɛ kɔni sɔrɔ ale ni k'a ka sɔrɔko yɛrɛ fana la yiriwa kosɛbɛ ni ne bɛ dan sɛgɛn ka bi ko kan kibaruw kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma